Mina ni dalu in d'i ma. N'i ye nin lamɛn ka fantanya gɛlɛ to i la, n'i m'a kɛ n'i ko moriw ti fɛn dɔ, bilahi Konate ti yafi ma. N terikɛ, fantanya gɛlɛn de bi e la. I ye ko bɛɛ kɛ i ti ka wari sɔrɔ. I ye fan bɛɛ yala i ka wari ko bɛɛ ɲagamina. E bi fɛ i bolo wari de ka basigi, i ka nafolo sɔrɔ teliya la. Diɲɛ don o don e ka se ka wari sɔrɔ, wari kana ban i kun fiyewu. Dalu in de b'a kɛ. Suratu Duha. Konate bɛna d'i ma. E min ko moriya ti tiɲɛ fiyewu, k'e donna mori bɛɛ ka foyi ma ɲɛnabɔ. N'i ye nin dalu in lamɛn, ka sɛgɛn to i la, ka fantanya to i la, n'i ma dalu in kɔrɔbɔ k'a lajɛ, n'i ko moriw ti fɛn dɔ, Konate ti yafi ma dɛ. Sabu ne ye n kɔnɔ jɛya k'a di diɲɛ bɛɛ ma, a y'a ta a k'a kɔrɔbɔ. N'i ye Konate ka dalu lamɛn, a ta i k'a kɔrɔbɔ, ne ti foyi d'i ma min sɛgɛsɛgɛ. N terikɛ, ni fantanya gɛlɛn b'i la, i ti ka wari sɔrɔ fiyewu. Kuma o kuma ni e ye wari dɔ sɔrɔ, f'o ka ban dɔ gɛrɛ ti sɔrɔ. Kuma dɔw la yan'i ka dɔ sɔrɔ a bi mɛn. Suratu Duha sɛbɛ. Nin ye Suratu Duha ye, moriw b'a dɔn. Suratu Duha sɛbɛ siɲɛ 3. Mais i b'ale sɛbɛ 9h waati walima 10h waati. Wala hakile waati i bɛ Suratu Duha sɛbɛ siɲɛ 3. A siɲɛ 3 in na, i b'a siɲɛ fɔlɔ sɛbɛ, a bi kuranɛ kɔnɔ cogoya min na, i b'a sɛbɛ ten k'a dafa ka shakiliw n'a nukutɔ bɛɛ k'a la. A siɲɛ 2nan, i b'a sɛbɛ ka tomi dama k'a la, mais i ti shakiliw bila la. A siɲɛ 3nan, i b'a jalan sɛbɛ, tomi ti k'a la, shakiliw ti k'a la. N'i y'a sɛbɛ o cogo la k'a ban pewu, i b'a nasi bɔ. Yiri dɔ bi kungo kɔnɔ ko yiri bin ka wuli. Yiri dɔw bɛ yen u bɛ bin ka tila ka wuli. N'i y'u ye i b'a fɔ a yiri tɔgɔla bi sa, mais a bi tila ka wuli k'a jɔ ca diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Yiri bin ka wuli, i b'ale kɔrɔ ni tilebi, i b'a fara bɔ ka na, i bɛ sɔrɔ k'a bulu dɔɔni tigɛ ka fara a kan. I bɛ na n'a ye so kɔnɔ, i bɛ n'a don daga la, i b'i jija n'i ye bɔgɔdaga sɔrɔ o de ka ɲi. N'i y'a don bɔgɔdaga la, o tuma na i bɛ ji k'a kan, i y'a faamu. I bɛ sɔrɔ ka babɛlɛden 7 ta. Babɛlɛden 7 i b'o ta k'o bila ji la. N terikɛ, n'o fura tobila k'a mɔn kosɛbɛ, i b'a furaji siyɛnɛ k'a kɛ minan dɔ kɔnɔ. I ye Suratu Duha min sɛbɛ, n'o ye Wadduha sura in ye, i y'o nasi min bɔ, i b'o nasi dɔɔni k'a la. O nasi min filɛ la dɛ, i b'i ko n'a ye su 3. N'i ye cɛ ye, n'i ye muso ye, i b'i ko a la su 4. I ye kuma faamu? Wallahi n kalina Ala bonya na, ni diɲɛ maa o maa ye nin kɛ, ni diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ, ka fantanya dɔ de to e la, Ala b'o fantanya wuli. N'i ye nin kɛ, ni e ti wari sɔrɔ fiyewu, e Ala, wari bi sɔrɔ cogo o cogo, Ala b'a d'i ma. Nin ye garizigɛ lakile dɔ de dilen ma, n'i y'a tan dɔrɔn a bi wuli. Yɔrɔ motow ti wuli n'a tile tɛ, mobili ti wuli n'a tile tɛ. Konate de ye garizigɛ lakile dɔ de d'i ma nin ye. Fɛn bɛɛ n'a tile de don. Nin y'a tile dɔ dilen ma. Taa nin fara i ka Ala tɔgɔw ka morikɛw ko Konate de ye nin d'i ma fi sabililahi. N'i ye nin kɛ Ala ka jɔn ye, bilahi u mako bɛ dilan. O ka fisa nkalontigɛ ye, o ka fisa namara ye, o ka fisa waliwari dun ye. Ala k'an bɛ sababa ma. Nin kɔfɛ, maa o maa de bɛ diɲɛ kɔnɔ ko e bi fɛ Konate yɛrɛ ka nafolo karaba k'a d'i ma. E bi fɛ Konate yɛrɛ de ka baara kɛ e ye, ka nafolo karaba, a finman n'a jɛman, k'a karaba k'a d'i ma. Kun faya kununa, ni Ala ka kuranɛ ye, baara jugu tɛ min ye fiyewu. Konate b'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye ni Suratul Waqi'a de ye. I y'a faamu? Ale ye dalu kun faya kunu de ye, kuranɛ lakile de don. A garizigɛso, a nafolo lakile, o de ye Suratul Waqi'a ye. Ka nafolo gesi k'a sɔrɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ, Suratul Waqi'a b'a kɛ. N'i bi fɛ Konate k'a kɛ i ye, n terikɛ, na Konate nɛnɛ. Jeliw yɛrɛ ka kuma don k'an b'i nɛnɛ ko n'a sɔrɔ i ba ye gaduman tobi. A ye na Konate nɛnɛ, bilahi aw bɛna dɔn ko ne ka di. Ne ka di kojugu bilahi. Iza wakati baara, e ye diɲɛ bɛɛ yala i ma nafolo sɔrɔ, na Konate ka Iza wakati baara kɛ. Ale bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ni 30,000. Mais n'a y'i ja, i ka wari kilancɛ 15,000 sara, Konate jɛnnen don n'a ye.
ani ka sɛden saba sɔngɔ i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di ngal na ala bonya na an bi baara k'i ye ala bi sɔn e bi nafolo sɔrɔ i kɛla cɛ ye i kɛla muso ye i kɛla danfɛn sugu o sugu ye bilahi n'i ye wakiyatu baara kɛ ala bi sɔn e bi nafolo sɔrɔ o na tɛ kɔrɔbɔ sa n ka téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 kan'i sigi ka so kɔnɔ ye ko moriw ti fɛn dɔ na Konate kɔrɔbɔ morikɛ min y'i ka wari dun k'i nɛgɛ o ti Konate ye min y'i namara o ti Konate ye ne de ko na n kɔrɔbɔ téléphone numéro n bɛ segin a kan plus 223 72 24 02 98 diɲɛ bɛɛ cɛ kelen min y'a fɔ aw ye ko mobilitigiya tɛ moriya ye étage tigiya tɛ dovini tɛ wa ne m'o fɔ k'a sɔrɔ a t'i bolo dɛ a caman bi ne bolo minnu nana garibukɛ fɛ yan u ye n ka du da ye i b'a fɔ parking mais k'a jira aw la dɔrɔn mobilitigiya tɛ étage tigiya tɛ dovini tɛ hali ni kulɛti de bɛ mɔgɔ kana n'a y'i dɛmɛ i ka morikɛ don dovini ni étage ni mobili de bɛ aw malaza o tɛ dɔnni ye an ka bɔ o kɔnɔ o tɛ dɔnni ye an kana tiɲɛ kɔnɔ an kana mɔgɔ mako dilan kɔnɔ Konate ye numéro 1 de ye téléphone numéro ta plus 223 72 24 02 98 n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ hakɛto b'a ka so la ala rasul n terikɛ n'i ye Konate lamɛn n'i dala ne na na ne fɛ yan mais n'i ma da ne na taa dɛ i dala min na t'o fɛ Mali mori ka ca surtout réseau sanfɛ mori cɛyala bi o ye cɛya da ye n'i taali ka wari d'u ma n'u y'a dun o tɛ Konate nɔ ye hakilima b'i yɛrɛ sɔn tiɲɛ na k'a sɔrɔ maa ma kum'i fɛ bil ishara labibu yafam arabu kote n'an bɛ taa an bɛ se ala ka tiɲɛ dɛmɛ